Anga foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don ka ɲɛmada jabaranu fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a kuma selen ye. An ka laseli tɛmɛnenw na an y'a jira o la k'a fɔ fɛn min ye Haut Conseil Islamique du Mali ye a ka ladala kɔngɛrɛ tako sabanan baaraw kuncɛra ka bɛn ni kari tɛmɛnen Centre International de Conférence de Bamako kɔnɔ. Kɔngɛrɛ jaabiw bɔlen kɔfɛ maa min kɛra Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ye o ye an karamɔgɔ Aseyid Sherif Ousmane Madani Haidara ye. O de kadra kɔnɔ a fɛnɛ ye wele bila kɔngɛrɛ nabaw ma minnu bɔra an ka jamana marabolo ni a cercle kɔnɔ u kana fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 22 a ka Sebenikɔrɔ du kɔnɔ fɛn min ye nɔngɔn kuru ni dawala cɛ ye a ye o labɛn u tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ ni kelenya hakilinaw ka sira ka o dajira ɲɔgɔn na. Amadou Jara Ibrahima Kulubali ka fara Seru Ɲare kan u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Lada lakilena ko kurakun alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ jɛkulu Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma kura Aseyid Sherif Ousmane Madani Haidara fɛ nabaga fɛn o fɛn yera Haut Conseil Islamique du Mali ka lajɛrɛba ta ko sabanan kɛnɛ kɔnɔ tɔn ɲɛma kura ye wele bila u ma u ka se ka na fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka surafɛnɛ to dun kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ali bi tiɲw ani kelenɲɔgɔnyaw bɛ se ka sinsin. An bɔra Haut Conseil ka congrès ordinaire la a congrès kɛra bɛn kɔnɔ a kɛra sabati kɔnɔ an ye congrès an y'a jateminɛ k'a ye jamana bɛ lahala min na maliyɛnw ka kan kɛ maa kelen kulu kelen kan kelen o hukumu kɔnɔ an ye congrès an ko nin ye réconciliation congrès de ye réconciliation min bɛ taa bange basigi la ayiwa congrès alhamdulillah jɛkulu sigila kɔnɔ cɛkɛmina sigila kɔnɔ a bɛɛ kɛra consensus kan bɛn kan k'a sɔrɔ a ma taa vote la o ye fɛnba de ye min b'a yɛrɛ k'a fɔ silamɛw ye min fɔ o da la o y'a waliya o ka comportement na. Ni surafɛnɛ to dun in b'a sɛbɛntiya k'a fɔ Haut Conseil Islamique du Mali ka lajɛrɛba ta ko sabanan in baaraw kɛra wasa ye Mali silamɛ taabolo bɛɛ lajɛlen bolo bawo bɛɛ bɛnna kan kelen kan bɛn sinsinni kadara kɔnɔ. Ɲɛmɔgɔbaw u y'a kanu kunun ko kɔngɛrɛ bannen yanni mɔgɔw ka sigi ka taa région ni cercle n'u taa yɔrɔ la ko an ka essayer ka bɛɛ wele bi dumuni ko tɛ mais an ka fɛn dɔ kɛ dɔrɔn jaba bɛ koli min kɔnɔ anw ni régionaux ani délégués minnu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ u ka segin ni hakilila kura ye Haut Conseil kan u ka segin ni image kura ye Haut Conseil kan u ka segin ni faamuya kura ye Haut Conseil kan k'a fɔ Haut Conseil ka baara ni a ka nin mandat a bɛna baser bɛn kelenya diinɛ taabolo ka gɛrɛ ɲɔgɔn na silamɛ yɛrɛ taabolo ani taabolo wɛrɛw bɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani taabolo wɛrɛw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mun b'an yɛrɛ bali k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an yɛrɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɔɲɔgɔnyaw bɛ hakili de la mais dusukun na an bɛɛ ye kelen ye nin mandat in bɛna boli o de kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an taara région kɔnɔ an fana bɛɛ ka kɛ bɛn ani basigi cidenw ye commune na région kɔnɔ cercle kɔnɔna na donc su na diinɛ a dabɔra uniquement dɔrɔn de kama pour que minnu bɔra région na ka na minnu ɲɛna k'u bɛna sɔrɔ an bɛ kɛlɛ la yan minnu ɲɛna k'u bɛna sɔrɔ an bɛ mankan la yan k'u bɛna jajugu ta ka segin n'a ye u k'a ye an bɛɛ tɛgɛ bɛ to minɛn kelen kɔnɔ kɔngɛrɛ banna hɛrɛ la an bɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka ji min ɲɔgɔn fɛ an nisɔndiyalen don wa an bɛɛ lajɛlen dusukun engagélen don ko Haut Conseil degun min bɛ jamana in kɔnɔ an bɛna ɲɛsin a ma wa an bɛ s'a la. Foroba surafɛnɛ to dun in kɛra ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ ye min ye silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Haut Conseil Islamique du Mali bolofara bɛ fan o fan u ka section sous-section marabolo kɔnɔnaw ka fara cerclew kan bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka Mali jamana kɔnɔdenw ka segin ɲɔgɔnma ani sigiɲɔgɔnya duman kɔrɔtali yangali tamasiyɛnw ye bolosina cɛba min na k'o kɛ Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma kura ye baara bolodalen ani laɲini mun bɛ silamɛ tɔn in bolo silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw danganiyalen don a kan k'a fɔ o ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɔrɔfɛnw ye o de kama u farala ɲɔgɔn kan ni ka sɔn ka jɛn n'a ye k'u bolosi alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Aseyid Sherif Ousmane Madani Haidara la k'a kɛ Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma kura ye. Bi dɔn barikama in na an b'an ka kuma daminɛ ni foli ni barikada ye ni yafa ɲini an ka président Haut Conseil Islamique président ba n'o ye Aseyid Sherif Madani Haidara ye.
o foli ano barkada ano waleɲumanda an bɛ an ka vice président bɛɛ lajɛlen fo ni k'o waleɲumanda ni k'o barkada. O tɛmɛlen kɔfɛ maa o maa ni maliyɛnw b'u bolo sin u ma k'a fɔ conseil bureau k'u n'o donni ka kan walasa ka an ka silamɛw xidima diina baara la an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲumandɔn. Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛmakura ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔnna k'u ka danaya ta k'a d'a kan ni ka labanna k'i kan di k'a fɔ fɛn o fɛn ne o bɛ tali kɛ silamɛya diinɛ yangali la k'a kɔrɔta ka se yɔrɔ la fo yɔrɔ min ye an daba masa yɛrɛ ja ko a n'a lajɛ ka hakilina ɲumanw ta ani k'u lawaleya o kadara kɔnɔ. An bɛ min fara a kan dɔrɔn ne nana o conseil ɲɛmɔgɔya la kunu mais président bɛ se ka ɲininkali kɛ fɛn bɛɛ la fo a ka tɔndenw ma ko joli bɛ kɛsu kɔnɔ o ɲininkali kɛ man di président fɛ. An donna nin na ala ka diinɛ dɛmɛni de kama nata m'an don a la. Bi sɔgɔmada in na ne ka tɔn ɲɛmɔgɔw n'o ye Surakata Salamanta o bɔra n fɛ yan ko ne kɛra o conseil ɲɛmɔgɔ ye ko n'i kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a tɛ taa kungo kɔ. U seko kɛra min ye gundo la u y'a kɛ n ye. O kama ne yɛrɛ ka président o filɛ n kɛrɛfɛ nin ye. Sini sɔgɔma ni ala sɔnna n bɛ 10 millions d'a ma a ka o conseil baara daminɛ n'o ye. Salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Nabaga fɛn o fɛn tun bɛ surafɛnɛ to dun ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ in kan bɛɛ lajɛlen y'u ka wasaw jira ka sanga ni alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ka nin waleya ɲuman in ye ka labanna k'a jira ko laɲiniba minnu ni olu makɔnɔnen don k'u dalen b'a la k'a fɔ o ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛnw ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara tile la Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaya la. Kongere kɛla minnu ye sɛbɛnni ŋɔrɔ lasɔrɔ ka bɛn ni Haut Conseil islamique du Mali ka wele ye a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara olu bɛɛ y'a jira u ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ sunafana to min labɛnna u tɔgɔ la k'a bɛna kɛ sababu ye hali bi ka se ka alisilamɛw u hakilina n'u dusukun kɛ kelen ye. Amadu Jara ni Ibrahima Kulubali an ka jɛ ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Hakilina min bɛ n bolo an bɛ alisilamɛw de fo ka Mali communauté musulman bɛɛ lajɛlen fo silamɛ tɔn belebele fɛn fɛn bɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ala ye Mali kunnadiya de parce que jamana bɛ situation na dogolen tɛ maa si la. Silamɛw ye baara min kɛ ka yira communauté musulman na baara ɲumanba don mais an bɛ fɛn min fɔ a la fɔlɔ an balakaw association dɔ bɛ yen baara ba kɛ nin na n'o ye INAFEM min ye Mali alisilamɛ tɔnw ka tɔnba n'an bagaja to la n'a jɛɲɔgɔnw a bɛ kalo 5 bɔ u ye taama ka don alisilamɛw kan an ka tɔnsigi in kɛ ni hakilisigi ni basigi ye komi diinɛ y'a ɲini cogo min na ala ye tulo kunnadi tɔn belebele ninnu kan parce que olu de kelen donna bɛɛ kan fɔlɔ a kɔfɛ maa wɛrɛw ye baaraw k'a la mais olu de y'a sira in dayɛlɛn fɔlɔ n'o nana sabati ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye depuis o conseil sigi la 2002 a congrès constitutif la premier congrès deuxième congrès a bɛɛ kɛra mankan kɔnɔ ni y'a siɲɛ fɔlɔ conseil k'a sigi bɛɛ ka jɛnna ka sɔrɔ mankan t'a la ni y'o siɲɛ fɔlɔ ye k'a sɔrɔ kalafili fana ma y'a la ni y'o siɲɛ fɔlɔ ye donc a b'a dɔn o ye hakilila kura nalen ye a silamɛw ye faamuya min kɛ. Alhamdulillah an bɛ fɔlɔ ka barika da Alahu Taala de ye an ye fɛn min ɲini Alahu Taala fɛ a y'o d'an ma n'o ye birisi in ka kɛ basi kɔnɔ a ka kɛ bɛn kɔnɔ a ka kɛ consensus kɔnɔ a ka kɛ kɛlɛya kɔnɔ a ka kɛ ka sɔrɔ bolowuli ma k'a la pour la première fois o conseil sigira ka sɔrɔ an ma bolowuli k'a la an b'o barika da Alahu Taala ye halisa Ala k'o kɛ ɲɛta ye k'a ɲini Ala fɛ min sigira a ɲɛmɔgɔya la n'o ye Sherif Madani Ousmane Haidara ye ya Rabbi ma baara in tali a hakili ɲuman Ala k'a da an n'a ma a kɛko ɲuman Ala k'a da an n'a ma a sabali Ala k'a da an n'a ma a kumakan ɲuman Ala k'a da an n'a ma nin ka kɛ sababu ye jamana yɛrɛ ka basigi nin ka kɛ sababu ye jamana hɛrɛ ka don jamana kɔnɔ nin ka kɛ sababu ye bɛn ka don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ nin ka kɛ sababu ye bɛn ka don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ nin ka kɛ sababu ye gouvernement fana ka bureau min bɛna sigi o fana ka sigi hɛrɛ la a ka sigi basigi la a ka sigi bɛn kɔnɔ bɛɛ ka sɔn a ma an kɔni an bɛ barika da la ye a diyara anw ye k'a ɲini silamɛ fɛ halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma
an ka baara in an k'a kɛ bɛn kɔnɔ an ka kɛ sabali kɔnɔ an ka kɛ bonya kɔnɔ an ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ an ka kɛ hakili ɲuman kɔnɔ ala k'an ni sababa bɛn welewelekanw bɛ ne bolo ka a ci maliyɛn bɛɛ ma fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ Mali kɔ kan fɛn o fɛn n'i ye maliyɛn jamana kɔnɔ jamana kɔ kan k'a f'u bɛɛ ye k'a fɔ silamɛya ye kelen de ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alikuranɛ kelen de la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hadisa kelen na n'o y'an kuntigi Mamadu sallallahu alaihi wasallam donc tagabolo ka ca mais an bɛɛ jiginna fɛn o ye kuranɛ ni hadisaw de ye an ye denmisɛnnin jɛkulu ye an ka laɲini ye nin de ni cɛkɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ o la o bɛ sira nɔgɔya an bolo kosɛbɛ an ka se ka an ka baara kɛ olu de y'an ka misali ye olu de ye an ɲɛ jɔyɔrɔ ye ka taa Sherif Usman Aidara la ka se an karamɔgɔ ma Mamudu Diko ka se Mali diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma n'olu farala ɲɔgɔn kan o bɛ an bila halisa an ka da Ala ka kumakanw na Ala ye mun fɔ kuranɛ kɔnɔ n'o ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu an ka ɲɔgɔn minɛ Ala ka juruba la an kana fara o la nin ye o dɔ lawaleyalen alhamdulilayi an bɛ Ala tanu Ala mun y'a to an participera o baara la o la an kɔni an contribuera la kosɛbɛ en tant qu'association membre de Haut Conseil islamique du Mali. Tɔn min fɛnɛ sigilen don an ka jamana kɔnɔ ka se ka hadamadenya hakɛw lapasa n'o ye AMDH ye ale ni a dɛmɛbagajɛkulu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u sera ka kalanbolo dɔ bila sen kan ka daminɛ ni kalo in tile 23 la ka taa se a tile 26 ma togoya min na an balakaw olu ka hakɛw bɛ se ka lapasa hali bi ka bɛn ni mɔgɔw ka dɔnta kawuriyali ye maa minnu fɛnɛ welelen don ka se ka taa ni kalanbolo in ɲɛnamaya o ye sariya ɲɛdɔnbaw ye Maritu Jalo ni a ka jatala Samba Traoré u ye mun sɔrɔ ka bɔ Centre National du Patronat du Mali kɔnɔ an ka jɛ ka ɲɛma dɔw fɛ AMDH ani a dɛmɛbagajɛkulu ka bolo di ɲɔgɔn na u ye ni hakili falen kelen sigi sen kan ka kiri bulontigiw wele ka n'u sigi u ka masala musow ka hakɛ kan ani dantɛmɛ wale minnu bɛ ta k'u sɛgɛrɛ kɛlɛw sen fɛ hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛw yɛrɛ tɛ magistraw bɔra Mali kɔnɔ ani Bamako faaba yɛrɛ la nin kana ni hakili falen kɛnɛ kan a baaraw nundon sen fɛ AMDH président a ye laɲiniw kɛ magistraw fɛ a bɛ kuma lasigi dɔ de kan an bɛna dɛmu dɔ de kɛ ani magistraw ni ɲɔgɔn cɛ parce que magistraw de welelen don ka sariya appliquer donc Mali ye convention minnu signé o responsabilité bɛ magistraw de bolo k'o appliquer mais comme bɛɛ fana tɛ texte ninnu dɔn texte kura minnu kɛra dɔw y'a tɔgɔ mɛn mais u ma deli ka baara kɛ a kan donc an bɛna atelier min na sisan a bɛ magistraw permettre ka kuma sariya ninnu yɛrɛ kan k'a dɔn a taabolo ye jumɛn ye ayiwa parce que dɔnnikɛla dɔw fana b'an bolo yan n'olu bɛ Mali la yan MINUSMA mɔgɔ b'a la MISAEL mɔgɔ b'a la an yɛrɛ ka société civile mɔgɔ dɔw b'a la olu fana min dɔn sariya bolo ninnu signelen Mali ye minnu signé u ni magistraw bɛna dɛmu k'a kan ka kuma a kan kalan tɛ k'an bɛna magistraw kalan mais kuma falen de don an hakili bɛ min na an b'o f'u ye olu minnu kan ka sariya appliquer u fana hakili ye min ye u fana b'o fɔ an ye pour que ko in ka se ka kɛ bɛn ni karamu kɔnɔ parce que bɛn anw minnu bɛ par exemple an avocat anw ko munna Mali ye fɛn dɔ signé ka ratifier munna jugew t'a appliquer donc gɛlɛya dɔ de b'a kɔnɔ donc demu yɛrɛ falen kuma falen kun y'o de ye gɛlɛya minnu bɛ jugew fan fɛ u b'olu fɔ an ka expert ninnu ɲɛna expert ninnu fana u kan ka gɛlɛya ninnu pan togoya jumɛn k'u pan gɛlɛya ninnu kunna pour que jamanadenw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ sariya ninnu application na togoya min na o kumaw de bɛna sigi bi surtout sariya ko minnu don a bɛ musow de kan a bɛ bɛɛ lajɛlen kan mais sinsinba kɛlen don musow ka hakɛ de kan a jirala k'a fɔ dantɛmɛ wale minnu bɛ ta ka Mali musow sɛgɛrɛ o kɛlen de don Algérie jamana kan o hukumu de kɔnɔna la jɛkulu min bɛ yen ko CIPS olu ye u sen don nin baara in na ka AMDH dɛmɛ kosɛbɛ magistrat minnu yɛrɛ welela ka na kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ olu wele kunbɛn barisa tile tɛ bɔ ka bin ni nin kan ninnu dɔw ma signalé olu ka kiiri bulon kɔnɔ an bɛ loi appliquer mais tout compte fait ni atelier na an bɛ caman dɔn mais an bɛna caman dɔn yan fana ka fara an bɛ min pratiquer k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛna kɛ tile 3 baara ye baara min kɔfɛ a laɲininen don magistraw fɛ u ka sariya fɔ a fɔtogo la walasa ni dantɛmɛ wale minnu talen don ka ɲɛsin musow ma o bɛ se ka dabila togo min na an ka jamana kɔnɔ tɔn minnu fɛnɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye walasa togoya min na u bɛ se ka ba don denmisɛnw ka baarako la an ka jamana kɔnɔ olu fɛnɛ kun ye tile 3 kalanbulon dayɛlɛ tile 3 kalanbulon min sen fɛ u ye a laɲini ka se ka walawalali kɛ denmisɛnw ye
kɔlɔlɔ minnu bɛ ɲɛnaminimafɛnw tali la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o tile saba kalanbolo in de kuncɛra ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 22 kalabankɔrɔkaw fɛ Amadou Diallo Fuseni Keta olu ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Dulɔ ani dɔrɔkojugu tali o bɛ ka fanga sɔrɔ denmisɛnnin kunda Mali jamana kɔnɔ o de kama faraɲɔgɔnkan jɛkuluba mun ɲɛsilen don denmisɛnninw ka baarako ma n'a bɛ wele ko CAPEJ Mali o ye nin kɛnɛ in boloda waasa ka jamanadenw lasɔmi kɛrɛnkɛrɛnnenya la politikimaw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw cogo min na fɛɛrɛ ani dabali bɛ se tigɛ joona ni ka fu siri ni walejugu in na. An ye nin hakilila sɔrɔ ka nin activité in organiser a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an fɛn fɛn min jamana in kɔnɔ yan i kɛra sifinnamɔgɔ ye o i kɛra sijɛnnamɔgɔ ye o bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ni manamana fɛn kuntan ninnu n'an b'a fɔ ma tubabukan na ko drogue a tali bɛ ka juguya denmisɛnnin kunda jamana in kɔnɔ donc an ko an tɛ se k'an sigi k'an bolo d'an sen kan fo an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ko dɔ kɛ pour que an bɛ se ka nin ko in kɛlɛ cogo min na donc o hakilila de nana an na le 16 mars tɛmɛnen an ye atelier dɔ kɛ nin yɔrɔ kelen na o kun ye ka hakilila falen kɛ an bɛ se ka mun de kɛ pour que ka nin fɛn bali. Ni kalan in kadara la jatew y'a jira k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu bɛ minfɛnjugu ani furajugu ta o bɛ t'i jɔ maa 72 la 100 sara la ni musomanni maa 25 bɔɲɔgɔnko bɛ sɔrɔ olu cɛ la 100 sara la n'o b'a jira k'a fɔ ko wulikajɔw kan ka boloda n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw de ye jamana siniɲɛsigi ye. U ka dɔn k'a fɔ ko jamana o jamana Mali dɔrɔn tɛ jamana bɛ siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de bon jamana mun siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye bon jamana kelen kelenna bɛɛ mɔgɔ bɛ siniɲɛsigi denmisɛnnin la u kɛnɛma u hakilila ɲumanlama o tɛ se ka kɛ fiyewu k'i to drogue ta la. Formation min n'u filɛ k'a kɛ nin n'o ye an ka drogue kɛlɛ ye an ka minfɛnjugu kɛlɛ ye o kɛlɛ nafa tɛ se ka sɔrɔ a dugujɛ k'a ɲini denmisɛnninw fɛ u k'u cɛsiri la min b'a to u ka se k'u ka diɲɛlatigɛ sɔrɔ k'u sen bɔ nin ko ninnu na. An bɛ foli kɛ maa minnu ye initiative sɔrɔ ka nin ko in sigi sen kan ka foli kɛ denmisɛnnin minnu fana sɔnna ka na nin kalan kɛ n'u bɛna kɛ relais ye u ni denmisɛnnin tɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka kɛ misali ye sigida kɔnɔ. Kalabankoro maire délégué mun tun bɛ nin kɛnɛ in kan ndakun mun taara nin kalan in hukumu kɔnɔ a ye o tare ni ka waleɲuman dɔn foli kɛ ko kura ka ɲɛsin CAPEJ Mali maaw ma ka da u ka cɛsiri kan wa ko tuguni ko Kalabankoro commune n'a jɔyɔrɔ fin walasa caman bɛ se ka bɔ cogo min na denmisɛnninw ka dulɔmi ani furajugu ta la. N bɛ CAPEJ fo u ka nin initiative la ka yira u la k'a fɔ Kalabankoro mairie b'u ka bila la su ani tile n'u mago b'an na pour que k'u accompagner parce que an mairie yɛrɛ mago bɛ nin initiative tigiw de la pour que ka drogue ni alcool consommation hali n'a ma ban pepewu caman ka bɔ a la surtout denmisɛnninnakaw ka yɔrɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la an ye fɛn caman sɔrɔ formation in kɔnɔna na parce que formation in kɔnɔ an kun bɛ drogue kuma mɛn an bɛ alcool ko kuma fɔ mais formation in de kɔnɔna na an y'a dɔn ko drogue qualitéw ka ca formation in de kɔnɔna na an y'a dɔn ko alcool yɛrɛ a tɔgɔ ka ca wa o formation in fana de kɔnɔna na an yɛrɛ y'a dɔn fana o drogue a bɛ ta kun caman na. Tile saba kalan tɛmɛlen kɔ fɛn min ye attestation ye o dira maa 15 ma ni ka sɔrɔ ka jaw ta ka baara in kuncɛ. Sikasokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka chambre de commerce et d'industrie salle de conférence kɔnɔ jɛ kɛra ni bureau dɔ sigili ye sen kan bureau min bɛna baara kɛ an ka jamana sugu maa ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw tɔgɔ la wa maa min yɛrɛ kɛra a ɲɛmaaba ye o ye Mamadu Konate an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in senfɛ fɛn min ye an ka jamana jagokɛla maa camanw ye olu yɛrɛ a kɛnɛ kɔnɔ Kafunɛ Bacili ale bɛna walawalali k'an ye. Mali jamana sugu jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba collectif national des acteurs des marchés du Mali ɲɛmayaso ka nin taama in ka taa Sikaso marabolo kɔnɔ a kun ye ka se ka taa u ka fara ɲɔgɔn kan tɔn senam bolofara dɔ bange ani k'u ka baaraw nun don Sikaso jagoko nafa ani jagokɛlaw ka hakɛw ɲinini kosɔn Bamakɔ sigida 6 kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka bureau sigi tɛmɛnen kɔfɛ senam Mali ka marabolo bureau sigili dabɔra Segu kɔfɛ tour sera Sikaso marabolo de ma. Sisan an ye bureau communal sigi Bamakɔ en même temps an donna région na an ye Kulukoro daminɛ an bɛ Sikaso bi
ani Segu ani Kayi an ka kan ka olu valider nin kalo in na ni Ala sɔnna ma mana an bɛ se ka fɔ Sena Mali yɛrɛ n'o ye bureau national ye a congrès ma kɛ mais a congrès ka kan ka kɛ ni Ala sɔnna ma ni seli tɛmɛna a bureau in hakili a sigilen bɛ kalo 2 bɔ mais bi an nana valider pour que k'a yira sariya mɔgɔw bɛɛ la k'a fɔ bureau bɛ Sikaso a sigilen bɛ légalement. Mali jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba collectif national des acteurs des marchés du Mali bolofara min ni o bangera Sikaso marabolo kɔnɔ a bureau kɔnɔ mɔgɔ bɛ t'i jɔ mɔgɔ 25 la cɛw ani musow danaya tara k'a da Mamadu Konate de kan k'ale kɛ Sikaso sugu jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ɲɛkun ye san 5 kɔnɔ. A jɛlan ye a bonyana ma jama kelen ka danaya ta k'a langa o jɛlan ye bon hakilila min bolo ka singa bureau kɔnɔ denw ma o ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ parce que ni danaya dali kan sigi bana sunɔgɔ bana jama bɛ se ka satisfait cogo min na Sikaso n'a région bɛɛ lajɛlen ka taa se Mali bɛɛ lajɛlen ma a ka d'an ye ka baara kɛ k'olu satisfait an bɛ sigi ka ɲɔgɔn ye parce que an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ n'i ye président ye a tɛ komi kelen de b'a bɛɛ lɔn o ye Ala ka fisamana di dɔ le ka di mɔgɔ ma. Sena Mali ɲɛmaaba ye baara kɛcogo ɲuman laɲini Sikaso Senam ɲɛmaayaso fɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a mɛn i kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ko kɔmɔgɔ ɲuman de b'i kɔ. N'i kɛra président ye i kɛra mɔgɔw ka jɔn de ye i t'i yɛrɛ ta ye tuguni o tumana an b'a fɛ a ka wuli ka jɔ bɛɛ kɛ pour que a ka baara kɛ a ka se ka Sikaso commerçants bɛɛ satisfait Sikaso ville dɔrɔn tɛ an bɛ cercle fara kan an bɛ arrondissement fara kan hali village fitinin min bɛ yen nɔ ni commerçant tɔgɔ b'a la an b'a fɛ a k'a bɛɛ fara a ka jate kan pour que a k'a dɔn n'u bɛ nɔgɔya la ou bɛ gɛlɛya la. Hakili jiginna an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali jamana suguw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba collectif national des acteurs des marchés du Mali Senam a bangena marsi kalo la san 2000 ani san 18 a tɔnden ka ca maa 500 ye k'a ta u sigidon na fo ka na se fan bɛ don min na i n'a fɔ komi bi u ka cɛsiriw bɛ ɲɛsin jagokɛlaw lapasali ani ɲɛdakura dili ye sanni feere ma kɛnɛ in baaraw kun cɛra ni jata ye Sena Mali ɲɛmaayaso ani Sikaso bureau kura tɔndenw fɛ. O fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi ta walawalali k'an ye. Gabon jamana kɔnɔ wele bilalen do Gabon jamana baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Gabon jamana minisiri ɲɛmaa Julien Bekale fɛ ka bɛn ni tarata avril kalo tile 23 ye walasa ka se ka sigi ka fɔ nun do jamana maa ɲɛmaw ani jamana baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluw fɛ walasa bɛnkanw ka se ka jɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamuya jamana ka sariya sen dɔw kan minnu bɛ Gabon gouvernement kɔnɔ k'a lawaleya n'a bɛ ɲɛsin jamana sɔrɔko ani musaka ma tile 2 in na Gabon jamana bina wari bomba FMI ciden dɔw bisimila walasa ka se ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin Gabon jamana sɔrɔ ani a musakaw bɔcogo kan min bɛ kɛ sababu ye ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan jamana yɛrɛ ka bɔ bɛ min na u ka fɔ la a yirala k'a fɔ ko wele bilala Gabon jamana baarakɛlaw ka lapasatɔn minnu ma k'olu kɔni bɛna ye kɛnɛ in kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma kɛnɛ in sigikun laɲini yɛrɛ fanba si dɔn nka jamana minisiri ɲɛmaa masurunyala mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko sigi ŋɔni kuma bɛna tali kɛ yɛlɛma kura doni de kan gouvernement yɛrɛ ka sariya sigilenw kɔnɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ yɛlɛma doni jamana kɔnɔdenw ka sɔrɔko ni u ka musaka kow la n'o bɛ tali kɛ dɔbɔli la musaka ani sɔrɔ caman na kibaruya in sidɔnnen ye Gabon baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluw fɛ a ma kɛ u fɛla koba ye u kɔni b'a la k'u kanga gouvernement ni sariya sen cɛ a dun yirala k'a fɔ ko ni sariya sen kura min ni a bɛna na ɲɛsin sɔrɔko ni musaka ko ma ko a bɛna kɛ sababu ye ni ka jamana yɛrɛ de dɛmɛ a ka se ka ninakili k'i firifiri sɔrɔko ni musaka ko binakun kan. Ka bɛn ni avril kalo tile 23 ye Egypte jamana bɛ ka sigiba 2 bisimila farafina lajɛrɛba 2 minnu bɛ tali kɛ Sudan jamana ani Libi jamana ka lahalayaw kun kan kɛnɛ 2 in bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya talen do k'a kalifa farafina tɔnba Union africaine maa ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi la farafina tɔnba Union africaine ka ni sigiba 2 minnu ni a bɛna na bisimila Egypte jamana kɔnɔ sigi baaraw kun fɔlɔ bɛna tali kɛ Sudan jamana ka lahalayaw de kun kan nisɔngoya taamaw ani muɲugumaɲaga waleya minnu ni olu tala ka kɔtigɛ Sudan jamana kɔnɔ k'a sababu kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar El Bashir ka fanga jigini
sorasilaka dɔw fɛ sorasilaka minnu ni olu de be furancɛrɔ fanga ma ɲɛmaya la bi Sudan jamana kɔnɔ ni furancɛrɔ fanga yi ɲɛkun ye General Abdel Fattah Abderrahman Burani ye ka sanga ni o lahalaya ye Sudan jamana kɔnɔ arabu jamana caman ye dɛmɛ ŋaniya ta ka ɲɛsin Sudan jamana ma walasa ka se ka jamana in dɛmɛ ka nin donbilen ninnu latɛmɛ i n'a fɔ komi Egypte jamana bawo an be don min na i n'a fɔ komi bi sorasiya fanga nege tɛ jamana kɔnɔdenw na u y'a kanu fanga ka segin civiliw ma o de ye u ka su fara tile wuli ka jɔw laɲini ye sigi kun filala min ni o bena sigi senkan farafina tɔnba Union Africaine fɛ ni a kɛnɛ ɲɛmaya be Union Africaine ma ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi bolo o be tali kɛ Libi jamana kunkan Libi jamana kɔrɔyan fanfɛla kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma Marshal Khalifa Haftar a be dɔgɔkun 3 bɔ bi a kun kɛlen don ni ka kɛlɛbolo dɔ nun don ka ɲɛsin Tripoli ma diɲɛ setigi jamanaw ka jamana ɲɛma lakodɔnni ni o gouvernement d'union nationale ɲɛmaya bɛ Fayez El Sarraj de bolo ni ale de lakodɔnnen no diɲɛ selegenani setigi jamanaw fɛ ni olu de fana ka kɔrɔdɔnni wale b'a ye an be don min na i n'a fɔ komi bi Libi jamana kɔrɔyan fanfɛla ma ɲɛma Marshal Khalifa Haftar n'ale lakodɔnnen tɛ diɲɛ selegenani setigi jamanaw fɛ nga ni kɛlɛbolotigi don n'a n'a ka kɛlɛkɛcɛw y'u kun ɲɛsin Tripoli ma Egypte jamana ka dɛmɛ bi ɲɛsin Marshal Khalifa Haftar ma Libi kɔrɔyan fanfɛla ma ɲɛma kɔni fan dɔ fɛ Qatar ani Turki ka dɛmɛɲɔgɔnya bi ɲɛsin Tripoli ma ɲɛma Fayez El Sarraj ma hali n'o y'a sɔrɔ ka sangani ni wulikajɔ ninnu ye minnu bolodalen don Libi kɔrɔyan fan kɛlɛbolo ma ɲɛma Marshal Khalifa Haftar fɛ ka ɲɛsin Tripoli faba ma n'a be ka kɛ sababu ye niw be ka bɔn maa caman be ka jogi sigikafɔ min ni olu be ka kɛ o kadara kɔnɔna na walasa o ko be se ka mada n'a kɛra sababu ye diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies yɛrɛ ti ka bɛnkan kelen kan n'o be ka na ni farafarali ye sigiba min ni a nun dolen filɛ ni Egypte jamana kɔnɔ Sudan jamana ani Libi jamana kunkan a kɛlen do ka farafina tɔnba Union Africaine tɔnden jamana caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya a jamana ɲɛmaw i n'a fɔ komi Afrique du Sud, Chad, Congo RDC, Rwanda, Djibouti, Somali, Ethiopie jamana ani Sudan du Sud jamana u bɛɛ lajɛlen nalen do ka se ka na farafina tɔnba Union Africaine ma ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi kan ni ka baara ninnu hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Congo RDC jamana kɔnɔ diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min be yen nɔ ka bɛn ni ntɛnɛn don avril kalo tile 22 ye biro datugun baara dɔw dadonna u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo RDC tilebiyan fan fɛ diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min ni o be Congo RDC kɔnɔ n'u ko a ma ko MINUSCO ale ka biro caman kan ka datugu sani juin kalo nata cɛ a be taa se fo u ka biro 8 na minnu da kan ka tugun o baara ninnu be ka kɛ ɲɛbila ye ka kɔn u ka fɛɛrɛ kura dɔw sigili ɲɛ musaka ko kama sani juillet kalo tile fɔlɔ ɲɛ diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min be Congo RDC jamana kɔnɔ MINUSCO u ka baara bolodalenw na u dagayɔrɔ 770 hakɛ o de kan ka jɔsi n'u ko a ma ko postu ni o postu ninnu fanbaw bisimilalen do Congo jamanadenw de fɛ i n'a fɔ komi civiliw buna adamadenya dɛmɛtɔnw politikiw mɔgɔw ani maa sugu wɛrɛw biro 8 minnu ni olu da kan ka tugun o be tali kɛ Dinku biro Mbadaka Banjudu, Kamina, Mataji, Mbuji Mai, Kinsangani, ani Lumbubashi. Kabeni avril kalo tile 14 a be taa se Faransi jamana kɔnɔ den 13 la minnu ni u ka lakodɔn sɛbɛn passeport diplomatiques bɛ u bolo ni maramafɛnw ani sɛgɛsɛgɛli baara minɛnw bɛ u bolo n'u ko a ma ko matériel de renseignement o Faransi jamana kɔnɔden maa 13 la jɔra u tɛmɛtɔ Ras Jedir Libi jamana ani Tunisie jamana dancɛ la an ma ladɔnniya k'a fɔ olu ka minɛni kɛra ka sanga ni waati ye tile damadɔ ka kɔn o Faransi jamana kɔnɔden 13 ninnu lajɔli ɲɛ nansarala jamana kɔnɔden mɔgɔ 11 olu fana k'u minɛna o minɛcogo ɲɔgɔnna si dɔ la nga olu mɔgɔ 11 ninnu kɔni bɔ jamanaw ma se ka buguna tigɛ o nansara 11 ninnu olu fana kun bala k'u kunda jɛrba babolo de kan Tunisie jamana ma ɲɛmaw ka fɔla nin kulu fila minnu ni olu lajɔra u tɛmɛbagatɔ o kuma u bolo minɛn bɛɛ lajɛlen bɔ ka jira Faransi jamana ani nansarala tɔnba Union Européenne ka fɔla nasɔrɔ u yɛrɛw ka lakana minɛnw de kun don u ma sɔn ka min bɔ ka jira nga sɛgɛsɛgɛli baaraw kun fɔlɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko a na kɛ nin kulu fila ninnu kɔni ye service de renseignement mɔgɔw de ye jateminɛ kulu minnu ni olu ka baaraw bɛ ɲɛsin sɛgɛsɛgɛli baaraw ma. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaaya sufɛ a kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.